Ai na Afrika tu buka ta fa buka ta yi. Oh. Mana ka shesu juan. Wallahi shesu bele tiembe. Shamara. Kadnere. Jeli. Ah karamo. Wow. Jeli. Ndeka shawiri. Odo ke. Shebe ma wala bulu dingo na nete wa. O kan tefi. Jeli mo kadire ubuka korbade. Ubuka korbade. Ye. Buka su balo korodo. Babiti Jeli inyebe ebome musonye na mafere. Muso meseka bagan la donta. Sokamara de ni sa. Kuma ni dungo do ni. Dungo. Nuno era que na fuko minna songo bori. Jeli be hine. Ibe hine di. Inyebe muso be hine. Bipisi muso be hine bakana. Dantan fauna. No fulla dien dungodo. O fana be hina tela di. Wow. Haka marla to gomna. Ce marla san la. Ce marla. Diplôme. Dili o kafsa bui. Yorore. Kafsa. Wallahi inyebe bakana no ere hine de binim ne kuma dawla. Nga mauti kelenye. Di mauti kelenye. Bi seka ni shani numara. Ere ka alaje. Ni shen dinema kune ka mara. Adili. Ni deshe kelen flaza wana ni duru wor. Di wore. Sans rone kelen bakala. Kashetu ne bolo kon kanem no tike fiu aka haram. Ni ni tene tay. Sans rone go bolo ba nyera wora mena. Karamo. Te ko jugu do. Wallahi ko juma de karamo kilida. Ni te wulu do. Wa ko ki wata ko wala mare. Chori. Ne ka ni shel nte. Dila kan iga mina kuma doron iga shew bolo donc ya ko ke ga teme shel ikulu wena ni shehu ga ta shesa ni shel nu fleni adi she ne ga bene faka ni seka ni shel nu faka ne be kala daga wadu bongo ta shesa donc tem awala o deli ni kama teme ni shel na o go deli man na ko basite deli na nibi ne ko nga duko na kon kadine wati dola ko ni ikatuka na shed ne mane kutu ne ko karamo ko ti shemara laiwa ne mu fe abega do ikule afeka bo ya fe de wani ankala dai mo ma karamo ko nya nga she ko gelema nga she unte se ku fa ka gelema ne tsika fe mundu ne na to ko ta ko di e mo gansa ni ma enye tsika tsika fe mfa ga dumi to de ma to di ela wala dumi ka enye ba ibe kane doga ga sho ta she sha ibe kane doga dre ga sho be ga buli baba doga ali sheta fe billahi mo be maba doga ali baka metigela ka ufara imiga we dumne ku fa ko ni utali lu kuma fa ku tetaw bashite ni ga shotali kito maba doga niro radili kito nadro niro ibi to nega shebebe sata billahi o chefaria te dalla kumae chefaria de kewale arime mali kewale dirauna amba ufoka ubarikada chefaria te dalla kumae chefaria de kewale arime mali kewale dirauna amba ufoka ubarikada kule kama na bo koronfe kule kama na bo kilebi fe kule kama na bo baba fe kule kama na bo bani fe ame bolika arime de segere arime mali ni digifanye chefaria te dalla kumaye chefaria de kewale arime mali kewale dirauna ama ufoka ubarigada cheya kuma mi mogo chamanda nga cheya wale ke mogo chamana arime mali cheya kuma fo ninga kilaga cheya wale ya arime mali diginyumanye chemo la ilaha illallah kumege chemo والله ما كنت اقولها ما نونغا تشيف ما يكون في غنابليا اي تشاب كنت تقولي اي جو غنابليا تمام ما يكون في غنابليا اي سوق تاغلو سوق ناكو سادينغا تشي والله نيكلي حاجه من جي خويا ندراجي لدو على دورني بادو الله ni etia doro neti la fianga che iga boro wa altugadi suguna ko ma ko bri ko na besana me nyere ntala nyefere baki bon o sababu ayere la nwu ya alanyini ngomena kadoki
ala ngomna kado kiwa ay a togu e kelemi na client do na deli kan deli nya fa to ngoma dima amaso nya da alima ngonin na ngonene ete chala oti bashi jo eventa warda nameta so mi la ja chamo ko fa e me jo de net lok me dongil dola armée passer les bolo ça jamane ngono armée mali be baramina bebal nderga ndinaga anga kuma mina faso de njugo welila ko be na jamana ba inte tiri kolodeli asimina ka jama welila ko jamana inte dafiri ko lude ye faso de nyuma uye ko jamana inte dafiri na uma folike arimi ame folike joni akaya mais ça va terima vamde ne reflani ka chef su pele toya ngadala ya ka shedu kwa de nga kono Allah o de ga bi boy kuro inde na afia du ni ke fora. Est-ce que tu vois ce que moi je vois? Il est ça va? Ça va. Quand tu arrives. Quand faut ici. Donc je vais garder du ni ke show koro. Ima ya mu ko balu kwa. La dinika. Ouais, flaga. Oui, baro, c'est baro ne projet de Tigola. Le projet tout le monde pas dire quoi. On appelle ça des femmes entreprenantes. Ah ouais. Non, dis-lui, tu es une femme de qualité, de valeur. Mais imagine, Kélé, Sida, Sama, Nani, Woro. C'est du Woro. Mais il va nous le calor Woro soro. Abse ka fere wakile. Abse ka fere wakile Woro ejuli. Ote Woro. Ayi ba. Nous pouvons continuer de faire des francs. On va vous le faire comme ça. Ouais. Ni plan. Ni chaîne no fait. Hein? Wallahi kana mo tara no bla. Na we fe aka na time ayo nyata na gani shen mire ni shen nu ka ni shi ni kene aya me ya o ko deli kun sa ko atla duk masala bonde sa hadu kun di me ne ka show mi ne wallahi la ya ni te mi di si ko aisa ako fa nyoire dili e ma fe no re ibaro bagan ala ko anga yina bagaw na kuma ti amani fi nyongoma c'est-à-dire bagan en fin do e alni eti am se ka dum ku koro ya am ga ko sigi oya la beta no am se ka jantu la ni tie so me se ka ta ekele te ki jantu ni she ba de la ne re ni mara numero ya ni fe ouais c'est muso ça do wallahi ndi ka kuma fa sa ka yina galoni me ni kun le di me shen nu mi ne flo ni varan kala mo ko tala na yira ma do mo ko shila yira ma do mo ko shila ita ne o daga dalole aka na kala bla to la to daga dalole ni mo am se ka fere ka ti ma me mo do munu be chef munu be chef sa ate fere na chef na fere marata o do chata chef sa marata do ate na fere donc na du tuma sere ba ni kala ate tu yera ni be tu yera ta ko okay wa bi se ka ba ngere fe maral tawre do e ngata do sa ka no mara ba ne mi bali she mara ni bi se ka mara ne mi bali she ama dabo kama aya fo si yo ya de la ni mo na ko tanto kala mo wulo na da do nga shewla afle na do nga shewla tu wallahi ni be ka shen be da don alli kun di me ga shewm ne fa de ba bonyo kona ka ko lo ko baka ko daga ne botola ya bala ni fait to journal da wala ne ni de sasa bon ne nyambala jamana kuna fune jamama kono no e tintigila hoye ko bake ebe mudo papier la sa ko bake e makala e ta papier ta ko na fen fola bon ni ro de filie kala makala anen se ka fen kala te fi o te kele yo terima vamde voilà mais à naturaliser les Maliens, il est attaqué, il est fait. Bon, nous trouvons ça. Il est rebelle, voilà. Les Maliens à naturaliser, attaqué, les rébellions. Bon, ça fait. Voilà, FG. Bilahi, oui, ma bonne chèque de fois. Ika kuma fo bamananga ni ma foi famu ika kuma na il a naturalisé il a tué ni ma foi men e me hadli sigi de afle il est comment que ni kan to ya fo bamananga na bay ni to ça oh ok
t'as naturalisé. Non, le projet va vous le répéter. Mais ça. Vous avez regardé, il est temps. Ah bah. Il paraît. Ouais. Tiens mon go. Tiens mon go. Tiens, il avait dit ça. Quelle clé fly? Ah oui. Ouais, merci. Va jouer. Alhamdulillah. Pardon. Yɔrɔ kelen sigi tɛ maa kɛ donso. N'i ma ɲɛ k'i bɛ sogo faga i bɛ yala kungo fantan na. N taara n si filɛ fan dɔ fɛ. On va faut yɔrɔ de la. C'est-à-dire quand tu marches là, c'est-à-dire même si c'est petit à petit, tu vas plus loin que celui qui est assis. C'est comme il veut que tagama, ni il veut que tagama. Allah kera doni ni. A meo me koni. Il veut na ke ina fo c'est-à-dire munu. Il veut na télé ina fo munu yɛrɛ bɛ ka. Voilà, il est munu sigilen don a tɛgɛ kelen. Awɔ kɛra cogo bɛ k'a fɔ. Voilà. C'est livre yi bolo dɛ. Komi aw kalalen don. Ne ye fɛn dɔ de kalan sisan. Cɛmɔgɔ ko k'a bɛ ne sɔsɔ quoi. Ko a ye lamɛn. Les naturalisés, il est attaqué mal les Maliens armés de la rébellion. Flo, a bɛ fɛ ka kuma tentigilakaw ka kow de kan. Mais a ka n bɛna fɛn dɔ f'i ye i b'i sen bɔ kalan na. Bon, c'est-à-dire que n tɛna fɔ français la a ka yira la mais n b'a fɔ bamanankan na. Ne c'est mon ami Fara. Ouais. K'an ka tenitigilakaw n'o y'an ka finitigilakaw c'est-à-dire u bɛ ka baara mun kɛ a dogolen tɛ diɲɛ maa si la. Bon u bɛ ka bunteli mun k'an ka juguw kan. Kɔrɔn fɛ ko o fana dogolen tɛ. C'est-à-dire u bɛ maliyɛn bɛɛ fo c'est-à-dire k'an k'an jigi da o kan c'est-à-dire an k'u dɛmɛ u ka baara la. I y'a ye o dɔrɔn de don. U kan ka o don a banna. Bon sisan an bɛ aw jɔlen bɛ yan min fɔ aw ye walahi an ka jamana in tɛ wa an ka dugawu kɛ président ye n'o ye Asimi Goyita ye. I b'a dɔn c'est-à-dire c'est quelqu'un. Mɔgɔ min don i b'a dɔn ne sɔnnen n'a ye trop. Bien vrai que ne tɛ da mɔgɔ la mais sɔnnen. I komi jamana min yɔrɔ min na i kumana kara i ma kuma kara min ka fisa a y'a sisɛ bila Fara an ka taa. a y'a sisɛ bila dɛ a ɲɔgɔn lamɛn sa. I komi a fɔla fasoko la wari t'an kun an ma kalan ne yɛrɛ tun bɛ ka dɔnkilini dɔ labɛn i komi tiɲɛ na armée o ye baara kɛ n fana bɛna t'o bɔ studio la. K'a ka kodaw la. An bɛ se ka k'i ka manager. Ne ye nin k'i ka manager. C'est-à-dire chaîne o chaîne i k'a yɛlɛ chaîne mun kan. An bɛ kuma kɔfɛ yan mɛn. An bɛ kuma kɔfɛ. I b'a dɔn ninnu ye malangolo de ye quoi. Walahi. O nana cɛkɔrɔba dɔ ka manamana ko la. Malangolo cogo di? E fana ma kalan ni maa min n'u kalannen don ni e. Cɛmɔgɔ ne ma bɔ k'o fɔ wa. Ninnu ye min fɔ sisan ne de ma bɔ k'o fɔ wa. Ayi dɛ o n'e ta ma kɛ kelen ye dɛ. E ko ko naturaliser le. O kɔrɔ de a ye min fɔ o kɔrɔ de ko an ka finitigilakaw bɛ baara la ne y'o de fɔ. E naturaliser fɔ cogo min na. Cɛmɔgɔ o tuma e ye fini kuraw de ta. Non bon cɛmɔgɔ nin bolo kelen don. Ne m'a fɔ ko e gawa i ɲɛ yɛlɛlen tɛ yan. Nin y'u ka modèle kura bɔlen ye. N'ale sa jɔ sa. Ni bila den kan ka fini gulon. Yarɔ ni mɔgɔ tɛ mɛn ja la. Ayiwa. Sisan voilà an b'a kɛ cogo min na i bɛ fini ninnu tɔ gulon. O la e bɛ ne kɔnɔ yan komi n nana n ma karamɔgɔ fo n bɛ don n ka karamɔgɔ fo wani. Ok taa mais ne bɛ se ka nin essayer yan. Ko b'a kɛ a tɔ la an dun bɛ bila ɲɔgɔn na dɛ. Taa. Mais e yɛrɛ ka nin plan n tɛ ka foyi faamuya i ka sama la dɛ. Mais ne bɛ k'i wele i tɛ ka n appel ta o kala mun de ye. Ayi o tɛ i b'a kalama ha sisan an ka sokɔnɔna chauffelenba de kun ye. Kan bɛɛ kun bɛ mankanba de lawuli. Ne fana siranna an ka téléphone faga o de la k'a bila yen walasa ni n welela a kana n'o kɛ ko wɛrɛ ye tuguni. O de ye tiɲɛ ye parce que don dɔ la ne ni ba an ye ɲɔgɔn ye. Non a taara ne sɔrɔ da la c'est-à-dire ne bɔtɔ a n'a fɛnɛ dontɔ de bɛnna on dirait a tun bɛ ka na ne de kama a ci cira ne bolo ko c'est-à-dire ne ka so dɔ ta pour que e bila yen n ko yi n ka so ta k'e bila yen ne ko a ma n ko ne ma pɛrɛn dɛ ko hali ni ne ma pɛrɛn k'ale bɛ jɔ n'a a wari fɛn fɛn kan ka bɔ a ko la k'ale bɛ jɔ de
Ne tan ba nya fone numer be nyongo fele. Ah na to ka manga wuni la kuma be. Afu ko wa do nyi ngata ne bilay. Po. No mfo kula sanvara. Ai ne ko amango ne ko di ne ma peren folo ni. Ne o de fo. Ne ko ne mango ma peren folo ngo ame klara ngo me miri. So de fo ngo me miri quoi. No miri kay ko la parce que ni décision d'ota ka sere ni miri. Après que me klara ni misa quoi. Voilà. Ko ni ko na genre no flo trop do c'est bon mais dembo ñongo che il faut qu'on mire de la situation phénoménale. Effectivement. Bon, et va essayer de s'avaler encore doni, patienter parce que et je va là. Voilà ma ça est encore consommé. Matin et ni denga na faraka. Ce serait un peu compliqué. Dieu merci. Aworom na shi orokai. Denda orokai. A dumuni duntu wa dumuni dumandu ou bien. Oh, nere tara no musoro na qualité voilà. A qualité kai. A qualité kai. Oh, bon, yora ni fundenbe. Uluga ora nene fenge nene bike. Nene be uluga ora fundenbe. Donc, elle devait patienter. Il va maîtriser. Il va essayer qu'il le temps que un projet de blanc en place. Est-ce qu'il va le temps qu'un projet de blanc en place? Parce que dès mon abonné ça, il a pressé quoi. Mais c'est pas que ambition tana quoi mais ga yin aka munyu doron ibaro muso ere abe fo c'est-à-dire munyu so quoi muso ni ame muso doron munyu so re do quoi yeah o tien para wala munyu na we ne munyu chama bade ge walle alo do baya na le nin baya bla no na ima bade labu fo karam gotara ga ni la sigi akuma no baya be so gono mu gon temlan baya chani mu do karam go re dinni bora ni to do fen fen ni yo mu ngara i wo kede yo il va faire projet de la et tu vas se faire une nabo ah bon il va alima c'est-à-dire et ma fin l'aurait famille quoi flo tiende alima fin il va ame dum na c'est-à-dire ame jamana mun kono surtout ame dien laban clé muna waron chabakoro ni bi ka ko ke kan ka dugu de la ni be dugu la i ka bale ga bo o ga usa ki ka ko ke kene kan i va asira ni nyengwa tiale no aramadu ndusugu na sisan quoi c'est vrai yeah pas que projet tambour projet moi re ba mais al ni afa mo ga do ki ite mo ko na ko do ite mo ngania donc to be yeli fe ka soro c'est pour ça que on dit ko sa doulin orebe kininge orebe ko voilà tu vois les bonnes choses là tu vois faut que les bonnes choses se cassent dans le silence. Effectivement tout se prépare dans le silence ça dit feignement quoi feignement donc ni willa dron ça doit se faire fouiller ko ba tasma fitin flani jibi se ga fako ouais mais na nyara ko jugu wa nyagale ko tira fako jibi se ga fako ima mais nous ya sandro wu se naka al dem sen fitin mi se ga jibo nga fo na nyagara na nga ko na nyaga mo ni na ko ameda ko ge jijugoro surtout en ere en juga be mo ko no to ko na an ga du ko no ere no pa nous a donc en keto do fin bache wu se naka so ma jugu kan me ga ndugo ka ko ke quoi ya ike pe ibini ja ibi ja lema faut même pas t'inquiéter quoi dana la dro baro ni be ko fe dana de be ko la quoi dana ne ga dai la dro ni bene fe ni ne bi fe dro c'est bon quoi c'est la confiance ouais tout est la confiance anga danyo ah kele samba ya bega na bega balika na tasra almoy na so de te sano juganu kroni che flow donc avec na so ata fo c'est ça il balika na de mais kana il va supporter à so do supporter quoi ni mun kala digila ni be wakati ko do ron ana be ko fi wakati ko do ouais abe ban quoi aw na sani amaya kele aw almoy ngi sigi doni ay amaya te flow ka me OK alma d'accord flow abuga ara abuga boyare dira abuga dunduandi ndeko on yam ma ko jimere doni tiens flow mina mu vie ala kan to sutura la boy tiens non mais vraiment ne yi ka kuma son jila mais tu va ron tu ga situation be danger là ah mais flow danger to ko di non mais alma kon be ka munyu nga dame ko be la de ouais bon tu vois amega ni blofun que on va faire ça pendant combien de temps ouais hein ça dit toi mais tu vois à quel point c'est une belle fille nous se souviens de te même marcher là quoi wartigi do ba fi wartigi do ben sura mobile kono en quelques minutes seulement ba ko lo yela tu vois il y a deux choses je vais t'expliquer il y a la raison et il y a le cœur raison be cœur be quoi il va ramoun là ba faut que le cœur a ses raisons que la raison ignore c'est à dire amour flani amour bila il était raisonné quoi
Faut be kuma bo be kuma ito ye quoi. Mais o amour ye quoi. Mais ni raison nana dron. Il be ko ye quoi. Si ça alima bi bolo amour canal de là quoi. Na ka raisonnement nana dron ba rabiti là. Parce qu'avec chien ye quoi. Aba ko tayete kono quoi. Chaque jour amba foko ni plan de babul, ni plan de babul nga ngante ka fo ici senga. Plus temps me kata plus ça dit bobe ka ko kalama quoi. Plan me foiré quoi. Donc c'est que moi je vais te dire. Seul le temps peut te juger. Et puis peu importe un jour arrivera quoi. Et bien c'est comme que ça. C'est-à-dire essayer un projet de monde bla place. Et bien c'est que donne sur le monde également là donc quoi. Sinon je te dis mon ami, voilà les millions de biboles, les milliards de biboles. Ni muso tigéré là, atna sika daila, atna so ga kuma matuni quoi. Est-ce que tu sais comment est-ce que la confiance est née? Non, Flo. La confiance est née comme ça. Il va faire ça comme il va faire je te promets ça. Et mon promesse ça. Hein? Le lendemain, il va promettre que Waléa, c'est-à-dire il va faire non, lui c'est une personne de promesse avec daila quoi. C'est comme ça que la confiance vient entre vous. Et on coupe avec elle. Non mais avec Tigila. Tant qu'on drone donc quoi. Non, Flo, il va sans te mentir, il va ni changer bi. Voilà, Varan. Il va malgré tout, avec un projet aussi qui 5 ans, avec un échoué. Mais c'est-à-dire dans tout ça, on ne doit pas perdre l'espoir quoi. Un jour, c'est-à-dire à domaine à marcher quoi, mais il ne faut pas qu'on lâche quoi. On doit continuer à chercher, à se battre quoi. Avec la quoi. Mais ce que je vais te dire, c'est l'union qui fait la force. Ah, lui c'est mon ami Varan. On a fait un droit à couper. Non, ça c'est vrai. On t'a lavage là. Non, on le peut réchauffer le nom. On t'a sauvé quoi. On t'a sauvé. Non, on t'a sauvé. Tu es sûr que toi, tu es prêt à changer? C'est vrai. On t'a bien. C'est vrai, c'est vrai. Je suis prêt. On t'a droit. Ah, lui c'est mon ami. Elle m'a quel état? Karamo. Jono. Salam alaikum. Oh, jigiri kono. Ay mi fama. Iga kene. Kor bajide. Dugona ma gonyo. Afana mbo. An corona ndo. Alhamdulillah. La sojmo ke. La anger suko foni. La canson va ka lai. Amba. Ah, jigiri kono. Hey ni fama. Wallahi bo. E kitute. Ne da kun fɛ n'i taara ka wula sira sa. A yɔrɔ dɔnnibagaw ka kuma don. Ko sigiyɔrɔ kelen. O tɛ maa sɔn. Ni ma kɛ karamɔgɔ ye. Sigiyɔrɔ kelen. Hali bi n'i ma ko karamɔgɔw yɛrɛ bɛ ka wuli. A ɲɛɲini. Waati dɔw la cɛmɔgɔ i y'a faamu bolo ko sigiyɔrɔ kelen tɛ maa sɔn ko fo n'i kɛla karamɔgɔ ye. O t'an bi karamɔgɔ ye dɛ. Cɛ jatigi b'an bɛɛ la sisan. N'a gana waati dɔ la an yɛrɛ bɛ boli ka don dɔw kan ka taa foli la ye. Ko in ma nɔgɔ koyi. A ma nɔgɔn dɛ. Walayi. I komi a kɛla tile fila ye sa. N kun taara fan wɛrɛ fɛ. Awɔ. N nana n ko n bɛ don ka na. Kana n fo. Awɔ. I nana ne fo. Walayi foli diyara n ye. Zigiri cɛmɔgɔ. Ala k'i sara. Ala k'i sara. Ala ka sugu diya. Ala ka sugu diya. Aba. N bɛ sira ɲini fɔlɔ. Awɔ n bɛ sira ɲini. I bɛ taa min? N bɛ taa da la fɔlɔ. Zigiri kɔnɔ. E m'a fɔ k'e nana ne fo wa? Ne nani n famani ma n nan'i fo. N ko n bɛna sira ɲini sisan. Ne Zigiri cɛmɔgɔ i fana yakili ka dɔgɔ dɛ. Yakili ka dɔgɔ dɛ. E yɛrɛ k'a ta i k'a lajɛ. I bɛ san joli bɔ ne ka da la yan? I bɛ kalo joli bɔ yan? E taara a bɛ ɲini ka kalo kelen bɔ e ma na. Ne fɛ n'i nana ne fo i kan ka ne ka kalo sara de di ne ma. O tɛ wa? I bɛ na i ta kɛ foli jara ni duwawuba minɛ ye ten ka taa ten. Ayi karamɔgɔ. Ayi ni kɔni fana ma ɲi. Ne ma na ni wari di hakilina ye sa. Ni i komi silamɛya yɛrɛ la. Silamɛya la ko n'i ni maa famana. A ka kan n'i nana i ka n'a tigi fo. Ni maa famana. Ne nan'i fo o de la. Cɛmɔgɔ balimaya ba in Bamakɔ o dabila la koyi. Ne y'a fɛ n ko ne bɛ don mɔgɔ ka mɔgɔya la ni wari t'a la de. A ka haramu e bɛ na ne fo ka ne ka juru to e la ka tila ka taa ten o bɛ se ka kɛ cogo di? N ka wari dan tigɛ n ka kalo sara. Karamɔgɔ n nana foli de la sa. E bɛ na ne fo cogo di ka ne ka juru to e la cɛmɔgɔ nin dabila sa. Nin dabila ka n'an dusu tiɲɛ sa. Bon baasi tɛ n ka wari ɲini ka na di yan. Kuma caman nege foyi tɛ n na i y'a faamu a Zigiri kɔnɔ. Aw diyagoya balimaya bɔra min e ni ne bɛ ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ wɛrɛ la ne y'a bɔ ne ka da la wa? O mun kɔnɔna suguya ye taa n ka wari minɛ ka na. N y'a faamu. Awɔ taa n ka wari ɲini ka na. N bɛna fɔlɔ. Awɔ taa. Ne mun kɔnɔna suguya daminɛ tɛ mɔgɔ da la i bɛna mɔgɔ maga se b'a fɔ ko k'e nana foli dɔrɔn na.
ka sɔrɔ n ka kalo kelen juru b'i la a ka haramu sini n'i mana nin ka wari ye bilahi ala m'i gɛn ka bɔ n ka da la ne mun nana ko daminɛ tɔ ye wallahi jamana in yɛrɛ sɔrɔsiw kɔni ko in diyara ne ye dɛ n'i ye ja min kɛ ne ye wallahi bɛɛ ni ala ni kira cɛ wallahi wallahi mɔgɔw bɛ maalankolon fɛn fɛn fɔ karamɔgɔ la a jogo bɛɛ b'a la n bɛ taa fɔ a ye n ko n famana ma n ko n b'a fɔ a b'i jɔ ko non ne taara ne ye wari sɔrɔ ne k'ale ka juru sara don k'a bɔ i kan sisilen don kuma donation i b'i yɛrɛ bana sa e yɛrɛ kan sisilenba de don sabali karamɔgɔ ye mun kɛ kun ne m'a f'i ye n ko n bɛ taa karamɔgɔ fɔ n ko an famana n bɛ taa karamɔgɔ fɔ a b'i jɔ n ma e n ka wari sara i bɛna n fɔ mun na k'a sɔrɔ i ma n ka wari sara o ye mun ko ye e ka mun b'o la ne ko n ko wari de k'a b'i don dɔ la ne tun bɛna f'i ye o ne tun bɛna f'i ye n ko n'i taara karamɔgɔ cɛ filɛ nin ye wariko yɛrɛ la a tɛ maa filɛ maa yɛrɛ ye bilahi karamɔgɔ tɛ se ka jɛ wari kɔ parce que karamɔgɔ bɛ wari min daraki mɔgɔ la a b'o bɛɛ kɛ sunkurutigɛ wari de bara cɛ ma nin y'aw ka baara cogo di mais an ka baara mun b'aw ɲɛsira la an ka baara non an ka fɛn t'aw ɲɛsira la ou bien non mais komi adamadenya de kungo jɔra an ka kungo jɔra ou bien a tɛ fɔ ten sa cɛ a bɛ fɔ cogo di mais a tɛ fɔ ten o a b'aw da don an ka kuma la non karisa baara jiginna awɔ baara jiginna a banna mais an ka ko t'an ɲɛsira la a tɛ fɔ an ka ko t'an ɲɛsira la sinon bilahi n'an dɔgɔnin bɛ kuma an bɛ manamanakan de fɔ an bɛ taa baara la an y'a fɔ k'an bɛ taa baara la mais les coups de pouce à faire ça c'est pas ça an jo t'a la n ɲɛ b'a la dɛ tile filɛ ne ma n yɛrɛ yira ninnu na bi la o bɛ fɛ ka ala kama sa e yɛrɛ bɛ san tile waati dɔn mɔgɔw dusu kasi ka teli fan bɛɛ gɛlɛyalen don mɔgɔw tɛ ka lafiya kuma dɔɔni i bɛ bana sa kuma dɔɔni sa e ma ŋɛnɛ ka kɔrɔ kuma dɔɔni ne ko mun de kɛra la e ye mun de kɛra la ni e k'a bɛɛ sisi la tan cɛ ko cayalen don i b'a dɔn quoi walahi hali ka taa so i ka t'i yɛrɛ lafiya sinon ni ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na non a ma nɔgɔn t'i da n'i ma sunɔgɔ ka ɲɛ yɛrɛ e tile joli i tɛ sunɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ su i t'a sɔrɔ tile n'i ma sunɔgɔ i tɛ lafiya wala an ka taa so i ka t'i yɛrɛ lafiya an ka taa so sinon a ma ɲi bon ne y'a fɔ ninnu ye n k'u ka wulu in daminɛ ka bɔ mɔgɔw da la ko wulu ye wulu bɛ kulela mɔgɔw da la nin ma di ne ye sa ala masa ala deli para mandi deli para mandi ko apa ni eta to ko deli ala karamo ko deli para mandi deli para mandi ini jonga deli para to eti ala ala mana mingo kai mai ala mana mingo kai deli kana kasih sa kum so karamo tunga kasih deli kira foge wa mani dere bisa kasih aku deli mungkin apa sa jangan itoro karamo deli para mandi ni mo ni Sisan dali ma fie cɛ i yɛrɛ fɛnɛ i sera lo sabali dɛ i ka cɛbakɔrɔ man ka kasi cɛ t'a fɔ a ye dɛ mun de bɛ yen karamɔgɔ i tɛ a k'a fɔ a ye
Billahi yem black kanyere la jawante ya fima. Yene black kanyere la jawante ya fima. Shede ni kelen dora be ne chokarba to black kasila. Kana mo fa mana yini ni fara ne be ni na chori ne wane soro kasila rewe. Ne fami nya mo ga du kono di. Jawo era te ko tene me fo shede ni. Ala la so. Billahi ne sarage ala. Ala gi dawo. Ebi sa chukura billahi. Ala gi dawo. Ye danga diari. Ala ne ga sheni kelen tale flani ah.